Falaye, kɔkan kibaruyaw la, min ye lamerikɛnw ye, olu y'a jira sa k'a fɔ nin waati laban in na ko tɛgɛra sira o sira la, olu ni Iran na bɛnkan sɔrɔ, sabula Iran bɛ ka mun fɔ, o y'olu fɛla ye. O de la sa, min ye amerikɛnw ka jamanakuntigi dankan ye, ale y'a jira Israël la ka fara kɛlɛtigɛ ma nin waati in na, sabula olu amerikɛnw, olu dɔrɔn de bɛ k'u dɛmɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni baabu minnu ye, minnu bɛ sen na, k'a kɛra cogo o cogo, olu ni Iran kɔni ye bɛnkan min sɔrɔ, amerikɛnw bɛna na u jɔ u jɔyɔrɔ la. Faransikaw fɛ yen, maa 10 min tora ji la, k'u ka janajaw, olu sera ka kɛ, nka ɲininen sa Faransi denmisɛnninlakaw ni Faransi marabolo maaw bɛɛ lajɛlen fɛ, minnu bɛ taa jidaw la ani ka taa nɛɛma ɲini, k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la finitigilakaw bɛ yɔrɔ min na, u k'olu jateminɛ. Kuma tɛ nin waati na, funteni lahawuta min bɔlen don, a ye degun caman se maaw ma amerikikaw fɛ yen minnu taara Coupe du monde la. Falaye, min ye Faransi ale ni Irak ka ntolatan senfɛ, ko sanji kɔni, a ye tiɲɛniba kɛ yen koyi, tiɲɛni min n'o barika bonyana, sabula supporter caman bɛ yen, olu ma kunsɔri yɔrɔ sɔrɔ. O y'a to sa gɛlɛya donna olu kan. AES ale ni CEDEAO, k'olu bɛ sigi ka fɔ labɛn na, labɛn min don sa, a kɛkun ye sa min ye AES ni CEDEAO bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na, jamanadenw ka hakɛ, olu bɛ se ka ɲini cogo min. Burkina Fasokaw fɛ yen, a yirala sa k'a fɔ ko wajulikɛla dɔ bɛ yen, ko ale ka wajuli kɔni, ko o jɔlen don nin waati in na fo waati wɛrɛ. Min ye fanga ɲɛmaaw ye sa, u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kofɔlen, ko a kana wajuli kɛ, a kana laseli kɛ. Kibaruya o kibaruya bɛ yen n'a b'o fɔ ni balawu ni sitanɛ bɛ o la, k'o kama de don yaasa basigi ni lafiya ka don. Niger ni Benin, olu bɛ kumaɲɔgɔnya la, kumaɲɔgɔnya bɛ se ka to sa dancɛw bɛ se ka dayɛlɛ cogo min. Nka a yirala sa k'a fɔ ko Niger kɔni ye laɲini belebelebaw kɛ, laɲini minnu bɛ tali kɛ hakili jagabɔ la ni jamana in fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka o lajɛ. Min ye Égyptekaw fɛ yen, banque min bɛ farafinna tɔgɔ la sa, olu y'a jira sa ko min ye yiriwali baaraw ye, u bɛna olu boloda. Afreximbank, ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye baara min kan ka sigi sen kan, jamana minnu bɛ yen bi, n'olu kɔni kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka musaka sɔrɔ banque in bolo, Égypte tɛmɛnen kɔfɛ, Ghana ale ni Côte d'Ivoire bɛ o la, u n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa cogoya min na baara bɛ se ka sigi sen kan. Guinéekaw fɛ yen, min ye la Guinée jamanakuntigi ye sa, ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko sanu tali ka bɔ u ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma ko ka sananko, ko o bannen nin ye. Min ye Mamadi Doumbouya ye, a ye laseli in kɛ barosigi senfɛ, barosigi min n'a tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka juraw a ka n'u ka Nzérékoré suguba jenini ye. O sugu jeniko kuma in yɛrɛ fana, a ye layidu ta ko ni Ala sɔnna a ma, min ye se fɛn fɛn mana k'a ye, a na o sigi sen kan yaasa cogo min na sugu in a ka se ka kɛ sugu kura ye, maa minnu ye degun sɔrɔ n'u joginna, k'olu ta ka se ka olu furakɛ. Wa min ye sugu kura ye, a ye layidu ta fana k'a bɛna o jɔ u ye. Falaye, an bɛ te fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na.